Aw bismillah Lumière TV sanfɛ walasa k'aw kunnafoni bi an bɛ aw ka kunnafoni daminɛ n'an ka jamana ye kɔnɔna ye précisément an bɛ taa bɛ fɔ min ma ko marché à bétail o tɛ dɔwɛrɛ ye o y'an ka galibalu kɔnɔnaw ye i bɛna ye k'a fɔ ko Mali ɲɛmaaw y'a ɲini ko galibalu 7 bɛ Bamakɔ ko bɛɛ ka cɛ ka bɔ Bamakɔ ka taa Bamakɔ kɔfɛ précisément cathédrale ka taa bila i n'a fɔ Banankɔrɔ ani Zantigi la o de kama sa i bɛna ye ka Sanakɔrɔba plutôt Sanakɔrɔba Zantigi la o de kama i bɛna ye k'a fɔ ko an ka ministre dɔ bɛ yen nɔ n'o ye Yuba Ba ale kɔni n'ale ye ministre de la pêche et de l'élevage ye ale ye munumunu kɛ ka taa yɔrɔw lajɛ garaba ninnu bɛ se ka taa yɔrɔ min na ka taa a ɲɛ da a yɔrɔw kan donc a ka munumunu senfɛ jateminɛw ni baaraw kɔni a y'a jira k'a fɔ ko espace ninnu minnu ni an ka garaba ninnu kan ka taa yen nɔ ko a bɛ se ka kɛ wa labɛnw o bɛɛ bɛ ka sigi sen kan min bɛ se ka to o bɛna taa a yɔrɔ la n'an bɔra yen mouvement Ambiko olu kɔni ye wulikajɔ kɛ kokura ka lancement kɛ lancement min a bɛ fɔ min ma ko la 4e édition de la Cravenne scolaire olu kɔni ye a baaraw ninnu don kunu tubabukalo tile 30 tɛnɛ septembre kalo san 2024 a kɛra u ka jabalaba la n'o o filɛ ni Tolisi groupe précisément nda a filɛ ni Sutibakaw fɛ yen nɔ mouvement Ambiko u ka ɲɛmaaba Fatumata Ɲani Batuli a n'a dɔgɔni Binta Ɲani min b'a ale nɔrɔ bila fɛnw bɛɛ lajɛlen la u kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ka wulikajɔ n'u ka baara bɛɛ a bɛnnen don ka denmisɛnninw dɛmɛ denmisɛnninw minnu bɛ yen ko se t'u somɔgɔw ye ka denmisɛnninw dɛmɛ denmisɛnninw minnu mɔgɔ bɛ dɛmɛ ani bilasirali la précisément ka chèque ani école taminanw k'o kɔni ta k'a di denmisɛnninw ma min bɛ se k'a to u ka kalan a bɛ se ka taa ɲɛ mouvement Ambiko ka wulikajɔ n'u ka baara kɔni bɛnnen bɛ o ma n'an bɔra o la ministre min ka baara ɲɛsinnen don précisément an ka miniko ma n'a bɛ fɔ a ma ko professeur Amadou Keita a kɔni y'a jira k'a fɔ ko hakilina kelen min bɛ n'a fɔ a ma ko objectif final n'o de Mali hakilina ye ko o de ye Mali or n'o de ye Mali sanu ye ko o kɔni o bɛ se ka raffiner précisément k'a bayɛlɛma an ka jamana in kɔnɔ k'a ko k'a jɛ ka fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a kan ka k'a la k'o k'a la an ka jamana in kɔnɔ ko o de ye laɲini ye laɲini min ni a bɛ Mali ɲɛmaaw yɔrɔ donc Amadou Keita n'ale ye professeur ye ministre des mines a kɔni y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na min bɛ se ka to Mali minnu kɔni a raffinage bɛ se ka kɛ an ka jamana in kɔnɔna na o de ye olu ka hakilina ye n'an bɔra yen an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko la rentrée scolaire 2024-2025 e ko o ma bɔ a ma wa o min tun kan ka kɛ bi a bɔra ma k'a bila tubabukalo min nata novembre kalo o tile 4 ma n'i y'a ta k'a lajɛ ministre docteur Amadou Sisawane a kɔni y'a jira k'a fɔ ko baara ninnu ko u kɛra laɲiniw ni jateminɛw ni ko caman sɛgɛsɛgɛli caman kelen kɔfɛ k'a jira k'a fɔ ko Mali ka école ta tɛ se ka kɛ sisan a ye nin kumakan in kɔni lance kunu an ka télévision jabaraniba sanfɛ n'o ye an ka chaîne nationale ye a y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya minnu kɛra sanko la ka ɲɛsin Mali ma ani ji min bɛ ka wuli nin waati in na ka bɔ ba la ka don écolesow kɔnɔ écoleso caman bɛ minnu bɛ bada la ninnu caman bɛ yen nɔ olu kɔni ji cayara kosɛbɛ écoleso ninnu na donc a kɛra gɛlɛya ye gɛlɛya min bɛ se ka to école kɔni tɛ se ka taa sisan nin waati in na o de kama u ye kalo kelen hakɛ u y'a di école ko ma n'o de ye n'Ala sɔnna ma le 4 novembre Mali écoledenw u bɛ école ta sira ta n'Ala ka jɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Camerounkaw fɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Samuel Eto'o ale ye Cameroun FECAFOOT n'o y'u ka fédération camerounaise o ɲɛmaaba de ale kɔni e ko FIFA ma o ma bɛrɛ para kunna wa bɛrɛ min bɛ taa kalo 6 o hakɛ ko a tɛna da don kun balonko kuma na kalo 6 hakɛ k'olu tɛ jɛn n'a ye fewu k'a ka kuma FIFA ka ko la parce que u y'a jira k'a fɔ ko dɔw kɛra I20 n'o de ye musow ye muso minnu bɛ ka balon tan minnu bɛ yen nɔ k'u tɛ san 20 bɔ k'olu ka balon tan sanfɛ k'a kɔni ye kumaw dɔ ta ani gɛlɛya la kumaw dɔ ta k'o ɲɛsin arbitre ma n'o de ye balon tan
ko laɲɛnabobaw ye n'a bɛ fɔ ma ko jalatigɛbaw balonko senfɛ ko a ye kuma in fɔ ko o de ma bɛn ko o de kama ko tiɲɛ yɛrɛ la ko olu tɛ se ka jɛ ni a ye FIFA kɔni ye bere panpara kunna n'o o de ye kalo 6 ko u y'a suspend a date do u ka balonko kuma u la n'an bɔra yen an bɛ taa Burkina AES jamana dɔ de do Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ i bɛna ye k'a fɔ ko capitaine Ibrahim Traoré ale ye Burkina ɲɛmaaba ye bi tubabukalo tile gale octobre kalo san 2024 a kɔni a kɛra maa ye maa min ni a kɛra seere min tubabu précisément école ta précisément a bɛ fɔ min ma ko école ta n'o o de ye kalan kɔni k'a daminɛ bi Burkina kaw fɛ yen nɔ a bɛ ka kɛ hali n'a sɔrɔ AES jamana 2 bɛ yen olu ka kalan tɛna daminɛ sa n'o ye Niger ani Mali mais Burkina ta kɔni o daminɛ bi capitaine Ibrahim Traoré a y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni ale bɛ ka encouragement précisément a ka bilasiralikan ani waliɲuman dɔn k'a b'a kɛ ka ɲɛsin enseignants ma k'a kɛ ka ɲɛsin école ɲɛmaaw ma k'a kɛ ka ɲɛsin école sow ma k'a kɛ ka ɲɛsin Burkina bɛɛ lajɛlen ma minnu sɔnna ko ka kalan ka daminɛ bi Burkina kaw fɛ yen nɔ wa a y'a jira fana k'a fɔ ko bi tarata donya in na ko Burkina kalan min daminɛ filɛ nin k'olu b'a fɛ ka kɛ kalan ye kalan min ni ani kalan tɔ tɛ kelen olu b'a fɛ Burkina ni a ɲɔgɔnnaw gɛlɛya minnu b'o u la précisément tɔɔrɔ ni fɛn min bɛ ka ɲɛsin ekɔlidenw ma farafinna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'olu t'a fɛ Burkina taw kɔni ko o ka kɛ o cogoya ye tuguni k'olu b'a fɛ gɛlɛya kɔrɔ minnu kun bɛ Burkina ani AES jamanaw fo ka taa a fara jamana wɛrɛw kan k'olu b'a fɛ o gɛlɛya ninnu kɔni bɛɛ ka wuli o de kama olu mɔgɔ bɛ produit kuraw la n'o o ye ekɔliden suguya kuraw minnu bɛ se ka gɛlɛya ani tɔɔrɔ ka taa ka ɲɛsin ka taa plutôt ka bɔ AES jamanaw kan o de kama a y'a jira k'a fɔ ko kalan min daminɛ filɛ Burkina bi ko olu b'a fɛ a ka kɛ kalan ye kalan min n'a bɛna Burkina bɛɛ lajɛlen nafa surtout denmisɛnnin ninnu k'u ka kɛ maa ye maa minnu n'u bɛna kɛ fɛn kuraw ye AES ko kɔnɔna na Burkina ko kɔnɔna na farafinna ko kɔnɔna na min bɛ se ka to lafiya a bɛ sɔrɔ Burkina kalanko bɛɛ lajɛlen la Ibrahim Traoré n'ale ye Burkina ɲɛmaaba ye ale kɔni yɛrɛ de ye ko ninnu ɲɛmaaya bɛɛ lajɛlen ta bi école ta in na n'an bɔra yen an bɛ segin ka na an ka Mali kɔnɔ Front populaire des jeunes no o de ye denmisɛnnin jɛkulu ye minnu fara ɲɔgɔn kan kubu dɔ sigi sen kan san o san o b'a kɛ a ta kɔnɔna na o de kɛra i n'a fɔ Dawudabugu Kɔlɔnbada terrain min kun bɛ yen nɔ i bɛna ye k'a fɔ ko FC Kɔlɔnbada olu kɔni ye kupu in ta maa min ye kupu in ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o de tɔgɔ ye ko Mohamed Jawara n'u b'a wele ko précisément Jawara n'ale kɔni ye jeune min ni ale de ye Front populaire kɔni o président d'honneur ye ale kɔni a n'a jɛɲɔgɔn u ye kumakan minnu kalifa na an bɛ jɛ k'u lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Mohamed Jawara, le président d'honneur du Front populaire des jeunes du Mali. Alors coupe organisée kun jumɛn de b'a la. San o san bɛ nin coupe organisée nin y'a 4e édition ye k'a yira jeunesse la foyi t'an bolo jamana in kɔnɔ ni diɲɛ kɔnɔ ni jamana in tɛ mɔgɔw ka k'u ka jamana fɛ ka kɛ sɔrɔsiw fɛ ka kɛ u ka gouvernement fɛ donc an b'o de kɛ toujours k'a yira jeunesse la chaque année 22 septembre la an b'a kɛ an yɛrɛ ka yɔrɔ la jeunesse ka k'u ka jamana fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o de y'a base ba yɛrɛ message min bɛ n bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma c'est-à-dire de faire rassembler le peuple malien d'organiser toujours le dialogue national bɛɛ ka se ka bɛn à une table ronde c'est-à-dire u kana maa si bila kɔfɛ bɛɛ ka kɛ jamana kelen de et puis an bɛ fɛn kelen fɔ n kɔ tuguni jamana in kɔnɔ fɛn 5 bɛ yen n'i sera o ma dɔrɔn i bɛ Front populaire jɔlen sɔrɔ i ɲɛfɛ fɔlɔ o y'an ka sɔrɔsiw ye filanan o y'an ka juge ye sabanan o y'an ka docteur ye naaninan o y'an ka karamɔgɔ ye duurunan o y'an ka imamuw ye donc o fɛn 5 n'i sera olu ma jamana in kɔnɔ dɔrɔn i bɛ anw ye toujours. n'an bɔra yen i bɛna ye k'a fɔ ko maa minnu welela kɛnɛ kan Front populaire yɛrɛ président ani maa wɛrɛw minnu kɛra invité ye olu ye kumakan minnu fɔ an ka jɛ an k'u lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Cheikh Sadibou Fofana, le président exécutif du Front populaire des jeunes du Mali. Match in tableau là, ani sojale no, demsanu ubuku sekoke. Jusqu'à présent, ala makita là,
mɔgɔ kelen ka an ka se ka fɛn sɔrɔ comment dirais-je gagnant sɔrɔ u fila la mais ni Ala sɔnna a ma balontan tacogo ka ɲi u bɛ k'a kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna la ani nisɔndiya kɔnɔ bon 22 septembre hokumu kɔnɔna la ne b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ ka kɛ kelen ye Mali in kɔnɔna la an ka Mali in tɔpɔtɔ fɛn fosi t'an bolo ni Mali in tɛ Mali in sɛgɛnna Mali in sɛgɛnna Mali in sɛgɛnna an b'a ɲini an balima minnu fɛ an balima minnu ni dɔw k'u ma ko jihadistes ni dɔw k'u ma ko rebelles ne kɔni b'a fɔ u ma ko mɔgɔ diminenw parce que n'i ko k'i ye fasoden ka tila ka marifa ta ne b'i kɛ mɔgɔ diminen de ye donc an b'a ɲini u fɛ u ka segin u kɔ u k'a dɔn ko Mali mɛnna nin ko in kɔnɔ ani nin kɛlɛ in kɔnɔ an ka segin a kɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma population sɛgɛnna hali olu yɛrɛ sɛgɛnna an ka segin a kɔ an b'u deli Maliyɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali kɛ kelen ye Mali ka se ka taa ɲɛ Mali tun bɛ ka taa ɲɛ mun kɛ vitesse la n'an bɛ jamana caman ɲɛ olu jamana bɛɛ bilala an ɲɛ bi donc an b'a ɲini u fɛ an bɛɛ lajɛlen ka segin kɔ an k'an sigi an k'an bolo fila an ka kɛ kelen ye Mali kɔnɔna la ne tun b'o de ɲini Maliyɛn bɛɛ lajɛlen. Ne ye Madame Keita Astan Keita ye ne bɛ bɔ Falajɛ. N déplacera ka na match lajɛli kan kuma min bɛ ne bolo k'a fɔ o ye an ka foli bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye ka d'a kan Jawara a ye n kanu n y'a kanu an ye ɲɔgɔn sɔrɔ mouvement kɔnɔna na donc vraiment ni fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛ invité a ka di n ye n fana sen ka ye a ka fɛn caman kɔnɔna na quoi vraiment match in kɔni a taabolo ka ɲi awɔ a taabolo ka ɲi. Équipe fila in na u joue de bɛna gagner wa blanc de bɛna. Ah bon que le meilleur gagne. Que le meilleur gagne. Ok d'accord donc n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye minnu sera ka na minnu ma se ka na Ala ka jɔnjɔn tabaga sebaga di jɔnjɔn tabaga ma. Jeli Mali jeunesse an b'aw fo minnu ye kufu ta ani minnu bacira an b'aw fo a ka hɔrɔnya la parce que a ye ni jɛ kɛ kɛlɛ ma bɔ a la gabakuru ma bɔ a la ni yan tɛ i b'a ye commune o commune na ou bien quartier o quartier la ne nin bɛ kɛ a laban ye ɲɔgɔn fɛlɛ ye a y'a yira k'an bɛɛ ye jeunesse kelen de a y'a yira k'an bɛɛ ye mɔgɔ kelen de 22 fêteli vraiment a y'a ja an bolo ni ye Front Populaire ka tako 4nan ye Ala ka tako 5nan fara an si kan o ka kɛ koba ye ka tɛmɛ nin kan bon tako 5nan la an b'a finali ɲini Front Populaire président fɛ a ka kɛ musow fɛnɛ ka ballontan ka kɛ cɛw ta fɛnɛ kɔnɔ o finali u bɛɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ Ala ka san wɛrɛ yira na. Anula an bɛ bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn aw nana an ka wele lamɛn a diyara n ye bon an ye balontan in kɛ 22 septembre de kama mais ko dɔw donna la quoi bon alhamdulillah an sera k'a kɛ bi bon minnu gagnera an b'u fo k'u waleɲuman dɔn minnu ma gagner an b'a fɔ di courage Ala ka san caman yira n na Ala ka k'an san fɔlɔ Ala kana k'an san laban ye an y'a dabɔ ka denmisɛnninw la content vraiment denmisɛnninw content na anw yɛrɛ content na merci beaucoup à la prochaine. Ne tɔgɔ Malik Traoré. An ye aw de gagner na aw de fɛn kɛ nisɔndiya jumɛn b'i la. Nisɔndiya belebeleba yɛrɛ de bɛ ne kan bi alhamdulilah sigida bɛɛ nisɔndiya la ne ka joueur bɛɛ nisɔndiya la donc nin ye foli belebeleba ye ka lase aw yɛrɛ organisateurs ma donc Ala ka san caman Ala k'a nɔgɔya donc san o san a ka nin organiser donc an ka n'a ɲɛnajɛ quoi. Minnu ma gagner min fɛ ka f'u ɲɛna. Hali bi u ka courage ta donc kulonkɛ de don dɔrɔn ka ɲɔgɔn na nisɔndiya dɔrɔn donc jamana ko de don donc an ka bolo di ɲɔgɔn ma dɔrɔn an bɛɛ de kelen quoi. Ne b'u fo k'u barika da donc ne b'u fo k'u barika da u nisɔndiyalen don ɲɛtɛ jɔyɔrɔ kɛcogo la bɛɛ bɛ kulokulo la fan bɛɛ fɛ an bɛɛ nisɔndiyalen don donc ne b'o foli de di belebele. Alo Jara. Bon mais Afrika la nin wagati la. An bɔra ka match ye sisan nɔ i yɛrɛ y'a ye ko cogoya mun b'i fɛ ka fɔ. Bon vraiment a organisé cogo a ɲɛna trop a ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ de parce que bɛɛ y'i seko kɛ supporters bɔra bon en fait a kɛra fair play ye quoi n b'a fɔ ma mais gɛlɛya dɔɔni de donna match yɛrɛ kɔnɔna la quoi mais an bɛ yafa deli mɔgɔw fɛ o t'an mɔgɔ si fɛla ko ye quoi mais ni ko kɛra cogo na sugu dɔ la a kuma a tɛ faamu quoi donc o kɔni o ye ne ka yeta o ye ne ka fɔta ye. Ok derrière.
Bon, vraiment, bon, mais comment on fait donc courage de défaitive Bolondana. Bolondan fait Bolondan et fait un sabaté. Bon, si ça me fait la sabaté à la Toununga, fait un kelimpe de ranedo. Parce que tu vois que les filles gourou, ils tirent à droite à la soupe. Donc, me faire plein de ranedo, moi, ok. Nambora uluga yorola, anga micro. Anya tengu maula mamunu kumbe kedo daw ka micro la u ya kuma ka munu fo précisément les assistants da be fo uma ko supporteru ulu ya kuma ka munu kalfana anga je anga alame ñogon fe Ibrahima Kone. Ibrahima Kone. Ne bo da buya. Wala men yere bo da match nete. Am bo da premier mi-temps. Ils sont tous les yere yayi to. Bon, match à tableau kan. Ah, il y a dem sanu côté flabé fait que ça soit FC Kolomada ni réveil ou be Ulika Joke. Fami FC Kolomada la rega Ulika Joke bo yara kusebe. Il tentative do tenter. Dem sanu flaw. U joro bo yara kusebe bolontan kon nala. Mais yere bo le jani bagay. Ah, moi je vais gagner. Moi je vais FC Kolomada vais gagner. Est-ce que vous avez gagné? Akadi on va gagner parce que yanga dem sanu. Toi Mohamed Hashim Chirou. Kabo Dado. Match yi sami premier mi-temps. Comment tu me dis Bon, match tableau quand Kosovo puisque amiga les deux équipes donc on veut défendre Kosovo. Donc et il fait du bien gagner. Bon, Académie FC Kolomada a gagné. D'accord, merci beaucoup. Merci bien. Pour Mohamed Sall, ne bo bako jorona seyla. Donc il nana Bolontan la jël kama quoi. Oui, nana Bolontan la jël là par invitation de Mamadou Diawara qui est un de mes amis. Donc en bela yeneba do avec minke jeunesse. Moi je pense que ce genre d'événement c'est à encourager. Donc demsanu mana nyana je rosoro surtout ni 22 septembre wakatina on katasi blafana kanga sura soufene donc je pense que c'est important. Voilà. Bon, match équilibré nous. Voilà, équipe là va jouer. Bon, un bar transversal doere tout faut milieu la gati. Akumuna bido. On va voir agent on y en a aussi kana volontaire ni mo Mamadou Diawara ka terrain. Voilà, volontaire on dit jale. Ni yani ko imbe taka la jay bina ka foko FC Kolomada ko uli kupu inta tuguni ka fara kupu korleunka sabla ko yere organiser ulu ka terrain na wa ulu fana de ata wa supporter mun kumbe no sa o chama mbaye FC Kolomada ulu ka supporter wiye donc ni ko yinkoni akera kuna jabaye forum player mo bulu donc seulement ka foko anga deme baw mouvement ambiko Fatma Tanyan Batulina doni Bintanyan ka ta fara tuli ci groupe jama beka ani bigo jama be ambu be foko be wal nyumando Mamutu Traoré ndali yele runtik yele electronique nyama bado amba foka wal nyumando o fana ko fe Samba Gay nda aleye koniye maye mami ni Deka Style o nyama bado amba fana foka wal nyumando anne aw anga je ko ka publicité la je ñoon fe balma kew balma muso electronique mina de jorobi awla o bana pew walma sokono minaw misiri kono minaw studio minaw salle de conférence minaw fokata se baful minaw ma mo kelempe soro kelempe hate fune dumasi chez Mamutu Traoré yele électronique aflani nibora memo sira farala kibi yele kata centre mable fanfe yani ka fara juste ibi côté gauche laje yele électronique chez Mamutu Traoré iba soro yenno imo menacé minama amina bele jelibe ina fo baful guitare lampadaire chaise micro piano bola batterie ampli microphone fota se lumière ma be kiba fe galon bonda otmana sa boli bribri e katase yele électronique chez Mamutu Traoré kayorola ni enyo me bla chenje kul sanfe tege tayira suni ne weche fune dimasi otmana sa ambele jeli ka wuli ka joke anga Mamutu Traoré kayoro segre yele électronique hatte Deka Style Samba Gay kayoro afleni kalabankura ndi boro dugu kono ndi bita aéroport la ibi frais droite fe police ko yani ga se umusengere ko hotel ma carré folo ndi o teme seulement ibi droite la je Samba Gay kayoro bi soro no Deka Style aw mo be kalalike sugo sugula abi soray boro diri ordinateur boro diri 217 couture wolof couture nigérien costume africain
couture ou modèle Jumai Faye mao mabe bazan sugu fanando kadiye ibita no 2 pièces 3 pièces faux pièces nous belle jeli obisoro sambagay kayorola deka style ay munu ya no bi galombo anda mao mabe kanda akadiye libora jamaka griko jamaki nyiniga ikan fini ya kalami yeni fini domi ni fini ya sami ni bafe mawa kabila ni bafe mawa kudawa ki laje turche sambagay kayorola ika galombo anda deka style sambagay kayoro nay pari ika parli nagado mo tonuna kuma bara mamin bala oda marusala touré dedo sangare tiga kumbe camera la aya kamena la sona machine ni kene kelenka wassalam